أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي التوفيق والصلاة والسلام على البشير ناصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن كلا وما من سجلين من إير لك فائدة ومكن فائدة ni أني أكيد لدي arabasu 10 heures wakati no 22 heures hembe wala anda do di ala tuma do lambi famaga wala anda kurake hembe temeni korolemu yala sa ka hakilin jiginke nga suina ana na diretila ne ala ka nye ama ina ala fala ka mesawama dogu ngono Selamo yewulika jominun ke ambayi Allah tabaraka wa taala fi yudu minun ke alaka duwa nun jadi mo ni lama lamal do ke nin ko la ambayi Allah tabaraka wa taala fi alaka kima baraji nyemo bunya alaka sabati andu sukuna kuma na fala ya ala ya nyina fi to Allah wa atur rasula wa ulil amri minkum siraga bongo tagala ni man tarakana amina laydu korodo da fasuna awun laydu taawi mo'minu ni degumbi uka tumadula ka kalange jamala bigele uka tumadula re halinu ukelendo jatiku busoro ko kalanti ke anyama ibe min yere don tuma da la bi boyi kono bana do be ko khawafu siran gwansa mana siran do siran kote me bisra wala khawafu o de babila mola don kelo ya sabati be tajribati comme na fo ibnu qayyim ya fo madarij salikin la chumi don gela werew ka fo ko sakinatu minun na qur'ane ko ayan woro be qur'ane kono sakinatu nana o konnana wayan non konnana o sigduma yoro ma woro ba fe ko de fois kuma bi ke cikin minna ka suru kun yefa ne ala noya o sakinatu woron wodi ka telika osran num bam pew alni ika demse min basigilente ni sumina la ka fa bi siran ere ma jabiti ka ere ma ani ni isumina demse mina ka fo sino kono na abituka kasa ere ma walma niya don ko dem se mi nyema jolente bi haglito min sakinatu worola katoka kala walma ka seben ka dama kami walma ka iribla ka kala sakinatu woron bina ufawi wiro mi qur'ane kono amitla ko lu fana fawi ni qur'ana jazairu be mu'minun bulu abi allabi jazairu abalabi abi pazimina bo fawi pour ka ayeli noyam nasr mbalma ke mbalamuso qur'ana dayale qur'ana mi jazairu ibe suratul baqara iwalaji ne walaji suratul baqara ibitase apazi jazairu pazi binani ni segina pazi binani ani segi iwalaji nasre pani pazi bina ni sigin
ibina ayan keme fila ani binani ani segi ayan keme fila ani binani segi na ne iyoye alako a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وقال له نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم وآيام فلفلوي والسكينة يرفلوي فيه سكينة من ربكم فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وهارون مما ترك آل موسى وآل هارون تعمله الملائكة لأن فيه سكينة من ربكم ويفلوي ni ayan bila jelen chara muamma ibe fi sakinatu min rabbikum ibota mbisagaka ni jazairu qur'ana jazairu muambulo ibe pazi binani ni seginan laje binani segina ni yo laje kiniyan fanfe ayan kemefla ani binani ani segina binani ni wolofla wa qala lahum bitugula malere binani segina de wa sakinatu yurfalo sakinatu yurflana wa be suratu tawbah yoro sabana fana bi suratu tawbah kono nanina ko bi suratul fatih kono duruna fana bi suratul fatih kono worona fana bi suratul fatih kono abi ko na ko sakinatun num bi suran sabade kono qur'ane kono a folo e bakara e kelinde bo kono a flana o tawbah tuye flade bo kono asabana o suratul fatih nga sabade bo kono abela jelenya woroy suratu tawbati tuzro abe jazairu daile na qur'an jazairu daile pazi kemefla animuga fitail pazi kemefla animuga na nasirai abe ayam gani woronal ayam gani woronayna ala bafako ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين وبالجزائر بازي كمفلا أنمقا ويسكينة يرفلنا كما نعرف يوم بسورة التوبة كنا سكينة يرسبنا من جننا وبين سورة كلين لكنا آيام بناننا أبولاجي آيام بناننا بين jazairun apazi kemefla ani mugan ani saba
دوني كمان فلان مغاني عليه كمان فلان مغاني عن سبعين كما يفعل يتومين آية بين الناي إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. لكن مني فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. سورة توبة كيرفلانا سكينة يرستبنا من بقرآن كنو أنا تو من بقرآن كنو بلا جلين بسورة كلين كنو وهي سورة الفتح أبي جنگنا فتوما جزارو بمؤمنون بلو بازي كمدورو أني بيكونونتو أني وورو سباتو سيمان جايونا تقولي كمدورو أني بيكونونتو أني وورو ناصر ينتمون إنا فتحنا سورة بودكم آية نانينا كبولاجي بازي كمي دوروني بي كونونتوني وورونا أبي آية نيتلا آية نانا أبي تسرى بينه هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أن سورة الفتح وهي سكينة نانيناي سكينة دورنا وباي سورة الفتح كنو من جاني يرولا عليه آيان تاني سيغناي بازي مبتغني بازي لنوي كمي دورو أني بيكونونتون أني سيغن بازي كمي دورو جزائرو كمي دورو أني بيكونونتون أني سيغنا نندوين كوني ووروناي بيكونونتون ووروناي ني بيكونونتون أني سيغنا علي بين هجو دمنا لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا وسكينة درونا سكينة ورونا وين سورة كلين ينو سورة الفتح آية مغاني ورونا جزائرو بازي كمدورو أني بي كونونتو أني كونونتو جزائرو بازي كمدورو أني بي كونونتو أني كونونتو إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الهمية همية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. نية سكينة ورناي
malmo ni sakinatu woro de be qur'ane kono ni mami ni afrika la hala min fo na de gumbi ka ibe fereke ka ni sakinatu woro ka kala bi to suka kala somara jona ni wulla bi bolo da idisika iba sakinatu no bukala ni somina ka fo jetigi ba feki mina wal mawa ke ga modo mina iba tigi kungolo mina nai han ni somina ka fo ko shetane bana kirikana do bina mina ka bo chokola ka basigi bosala ibe fere ke ka tigi kungolo mina nai ni sakinatu woron ne mami kungolo mina nai ni alai andime do wudo ngani bela jili ala delde nale do jawi ika do ka foko ibi lafiya tigi bi lafiya mais do jabi li bala de bolo ni gilayere donala chere lay guni ko ke idoke bari minga nga keyo kana foko awani frati mboloble parce que ni aya woro bi bolobe o korode ko jigida woro bi bolo aba hakilto ni aya woro ina bana kiri karan nuni asiran funu ni ajatigen no ani kalami gele dimi sem numa aba seven ka duma ni mi sere ka kala ba kala ni masika kala bisika mi ka barka ni na fa na ala del sirado ambalmo mo ni ya don ka foko ni akuka bi kala jamana kala bi gileyama jatigi ba soro yake hakili to ala ka to so ga tuguni na akecho mi mana no yima iba ki o kecho la ni ala ka ni digu mimbe au ka akula iba e abin no ya amalon akilla e fo mesro angani fole ni sakinatu minun nanya futan ni ya kilengela na bela jelenta kalaje ibasra Allah tabaraka wa taala bika ka jono de kuma nyoya ka barka aka nema ko jira jonna ka jira joina ka fala nyanama ka jira joina ka fala herakai kuma nan ga do ka woni femba de ni alay Allah kana katama ni ala ka demen kunte amano nga barka da Allah tabaraka wa taala akelengele ni bake be a'udhu billahi foke katko anyi a'udhu billahi minash shaitanir rajim fata ko kirkarle nun chama be no shetane ka barato chama ni ode ikadon ala koko ukan nabi man kuma ko masake nga fanga tamansin ko ode yirke su kana oma yirke su mini baski bi ala kabo awma ne ne ayen takalaje ala ko fendo de be kesu kono ko basigi bola kabo awma kumana na fara ko basigi bola femba la mimbi ke basigi sabu tumadola ala bi fenda mi kata sababu yawma kasru Allah tabaraka wa taala yardiya ka kotiki ngabu dami ka toro sababu ya numa o sinadu o sababu ya dronde abige sabu dronde o koson anfle kan sakinatu minufo asakinatu woron ka ayan woro sebe
ni lahala bɛ maa min kan ka dulon a tigi la o fana ka ɲi bari Ala ye danfɛn dɔ fɔ ko basigi b'o la o kumana ni basigi bɛ o la o cogo kelen na ni fɛn dɔ b'i bolo ni basigi b'o la o tɛ filanka fɛ o saabugangɛn de ye silamɛw ko yɔrɔ faamu kosɛbɛ silamɛw de bɛ kuranna ayaw dulon o la basigi kama ani barika ɲini kama nga sababugankiya dɔrɔn de don aya wɔɔrɔ in i bɛ se ka sɛbɛn ka kɛ sɛbɛnden ye ka dulon i den na min tɛ se k'a kala min tɛ sɔn k'a kala wala min tɛ se k'a kala ni bana in dun b'a la ni lahalaya in b'a la i bɛ se k'a kɛ sɛbɛnden ye ka dulon a tigi la o ye aya fɔlɔ ye aya filanan a ko a y'a ka basigi jigi ka kira kan ani limana jɔn kan aya sabanan ko tuma min ni alakira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ li sahibihi a jɛɲɔgɔn ma a jɛɲɔgɔn o jɔnni o ye abubakar siddiqi de ye bittifaqi ulama bittifaqi mufassirin bɛɛ bɛn'a kan facɛrininkɛla bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko nin sahibu min fɔra ko nin ye abubakar siddiqi de ye radiyallahu anhu wa sallallahu ala nabiyyina wa ala alihi tahirin wa sahabatihi alkiram ko tuma min ni alakira b'a fɔ a jɛɲɔgɔn ma ko kana dimi dusukun kana fusunu ko inna allaha ma'ana ala faralen b'an kan nin kelen sa fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ala y'a ka basigi jigi a ka kira in kan jɛɲɔgɔn bi don o kɔnɔna na de ka kira in kologiriya ka sɛmɛntiya ni kɛlɛbolo ye ni aw m'o ye o kumana ala ye basigi dɔ de di u ma ni aya in kɔnɔna na ala ko tuguni huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim ko Allah tabaraka wa taala de masa min ye basigili jigi limana jon duskunna yalasa una jidi limaniya ye ka faru ka limaniya kɔrɔ kan una jidi basigi ani hakili sigi ye ka fara u ka hakili sigi kɔrɔ kan ani ka limaniya kɔrɔ kan ala ko laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا أنا جنا كولي من الجوما كلي أجرى علي منا الصناناي يبارا منك ودي تمامي نوبي efere le nyonya nu yere bakun fere ma ka sonye ka o tege faraw de ema konsona yi jiri sonko min bi uduskun nara yo don ka doni banga nafa min bi baya ina ko fana nafa jira ko jumaye ala ya ka basigi jigi u kan a y'a ka hakili sigi ɲɛma joli mina ko ɲuman a y'o jigi u kan ko u baraji dayɛlɛlila min ka surun u la o tuma na nin kɛra u de biya dayɛlɛli sabu ɲuman ye makan dayɛlɛliw sabu ɲuman ye ala ya jira tuguni kuranɛ kɔnɔ aya wɔɔrɔnan in kɔnɔ a ko tuma min
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. أقول ما من يلا بسلي ما من كافر ولو يلا بسلي فو كان يغن دي من غالونغا كان يغن لا بسا غالونغا ما من كافر يودي كيود سكونا جاهلية وتاكي شغلا نين دوغنين بغو فانا بي بغو ni ekoro ke do fana be no bi sen fana be anta ju sala kele nyetini la pasale fuinde do ki ga qabla de men galon fika ki ga mo surunde men galon fika tikite salama ko nan ala yo lagosi salamu ba ke chiko jumende la ako ala ya kan nyema joli jigi ka kiraka alile mana jonka maminu ngumba fe ka salamu kungari nyona nuka nafiya kuma nuka chenga kuma wi Allah yo boy ka salamu segin gatoro ka salama yama ku segin ganan ka baskima mana Allah yo ka kirai anili mana jon ni ayaworon salamu ka ujanto nunna ni alaka jin sira minnu ni jatige minnu be salama denw sɔrɔ nin bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka o lasegin ka bɔ kuma n balimaw nin de ye kuranɛ ayaw ye kuranɛ aya minnu ka teli ka maa min ni hakili wasu walima i sɔmina ka fɔ hakilibana b'a fɛ k'i minɛ walima i sɔmina ka fɔ i den basigibaliya b'a fɛ k'a minɛ an bɛ ka dɔn lahalayaw la minnu ni basigi tɛ bɛ hakili to nin aya ninnu na ni yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka a labɛn ka d'a ma ni i yɛrɛ t'a dɔn se a dɔnbaga ma bari maa minnu bɛ kuranɛ dɔn o tuma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔnnen dɔn komi n'a fɔ an bɔra k'a fɔ sisan nɔ cogo min ni jazayiri bɛ maa minnu bolo tan i bɛ don kuranɛ kɔnɔ i b'o sɛbɛn ni ala ka diɲɛ ye k'i hakili to a la ka to k'u kalan ka to k'u sɛbɛn ka min walima ka kɛ sɛbɛnden ye ka dulon i la daruwaw kama o tɛ k'a kalan o de ka ɲi ka to k'a kalan surtout k'i bolo da i disi kan ka to k'a kalan a bɛ basigi d'i ma a bɛ hakilisigi d'i ma siran fofalaki a b'i kisi ka bɔ o ma an b'a ɲini Alahu tabaraka wa ta'ala fɛ a faamucogo ɲuman ala k'o d'an ma an ye lahidu minnu ta nin ye o do ye an ye nana ka n'o dafa bi ni ala sɔnna ma an b'a ɲini ala fala kan bɛ araba suwure lahidu minnu bɛ a b'a hakili jigin o la an b'a sensɛn ka lahidu ninnu bɛɛ lajɛlen dafa inshallah hakili la ye faamuya sɔrɔ kuma in na ni nɛgɛjuru bɛ yen i bɛ se k'a bila miniti 10 ɲɔgɔn n'a y'a sɔrɔ ɲininkali bɛ mɔgɔ dɔ bolo nin ko kun kan an ka o jaabi d'a tigi ma o tɛmɛnen kɔ n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔw tulo bɛ an kan na aya minnu n'an y'o fɔ jiri min b'a la n'a y'a sɔrɔ yiri b'a la yiri fana bɛ furakɛli kɛ o bɛ se k'an dɛmɛ ni o yiri ye a b'a nafa nin miniti 10 in kɔnɔna na parce que waati tɔɔnin bɛ yen assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ala k'an bɛ sara La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Sheikhna Hamalla, alaka jonge nyumanye. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Sheikhna Hamalla, alaka jonge nyumanye.
alhamdulillah rabbil alamin amadu wanga fulmi shaw wala jema ni watina ni akaram wa kunga kena ka ban ngi solde o ma be saka don sira fle moka bi wala fla ani wala fla moka wal ma bi wala fla duru fu an fla aba kongo ni watina basati ko bulan ko ni ala ka je akaram be kena ka o tola to be nga assalamu alaikum allo assalamu alaikum bismillah ni sebe na kwa ega kwa na sebe ibe pangwa ida pampa ni tani tani biala ibe pa au ibe pa indagro pani tani tani biya konna na kwa ani be ga sebe kungola wal mani be ga fle ga sebe ni be ga sebe ntogori ni be ga sebe kungola wal mani be ga fle ga sebe ni ni be ga ini na fa ni be gitensele kwa ni be ka na ini mi gitensele watu mina kwa itaso pamisemise wana be ya konna na kwa pamisemise mano masika ya konna na ika kuma ila nyine miyo masika famu ego ni ba sebe ikungulo de la wali maka Qur'an la ka sebe pamisemise mano masika ya konna de la wa allo yewa te ga se ka don wala sa kuma yin ka se ka franc an ka se ka formation la sira fla bi se ka don 20 77 20 75 75 02 encore avec Kenekan Watena Cheikh El Hadji Ma Azusila dalila tola ameke men ka wode fayda alekene kabene ni wati ne ala ka je habsa ka don encore avec Kenekan sira fla moka bi wala fla moka wal ma bi wala fla nduru fu anifla abo kongo ni wati na baso wati ko bulango ni ala ka je 20 77 20 salam alaikum wa alaikum salam bismillah ko minam mago ba asabene bi sorowa yara sebe abora kam fo sa sebene bi sorowa awo ay be lamen ge karama bi jabola ko minam mago sele ma dora fajiri ben dabiti aya awo inshallah wala sura fada dia min seba o no inshallah afamna saba mi suratul fatila ko ale wulu ko me mi bagala la ko ale moye ama ko ayan keme flan binani signa ko laje pazi jazairu pazi binani signa inshallah refolo salam alaikum wa alaikum salam bismillah salam alaikum wa alaikum salam bismillah bismillah ne mo mina wa ni drusi ga gele ma kwa ye san tawe ye ne ga sore ma se ga drusi ga gele wa ne mo go de la inshallah famna inshallah ko ne drusi ga gele ma kon drusi ga gele ma do fana ko nyin ngalige ko ele bora kam fo sa ko ala sebene bisoro ko wal kuna lebe kala na fajiri fe ko ajabe to gati ala ko sebene bisoro inshallah ka sebene bisoro sere ba gabla bisa ko don assalamu alaikum allo assalamu alaikum ayo sere se ka don dai londo sere fle mo ga bi wala fla mo ga mo salam alaikum allo salam alaikum ne kalan ko nana ko padde semi to wona bi to yala ni be kalan ko no semi ko nana aga ni fukinya ala ko e ko ni be sebeni ko nana pammi semanu be to ga yala wa aga ni fukinya ala ko de evidence ne sala e ga ni ngali la ni de mafam ko sebe yala ego ko ni be sebeni ko nana ko pammi senu ne be to ga yala wa e ka sege ni ngali ngame ya kuma ile famu e ka sege ka ni ngali nga ale sebeni ko no ko mu ya famu e be sege ni ngali nga wala sege fam
alebe ka nyiningali kuna bese ben ngona pamisano meto bayala mase ka nyiningali la uniforme sera ba ka bila la seka don 20 77 20 20 75 75 0202 akara wana fasiya kala hajima awshi la wekene ka wala mi nyiningali tuduru na sura yoro foloni yoro flana fana bi suratu tawbat kuno e baratu ni aya mugani worona jazairu pazi keme flani muga inshallah yoro sabana bi tawbat kuno aya binanna pazi keme flani muga ni saba assalamu alaikum wa alaikum salam alhamdulillah kamu ala kandil la kandil amin arabi ni ko ayam ni ko begitu insyaallah ya manani ne ajaru kalaje ayat barakallah la kanabe amin amin arabi ini berani hari bi ciraba kabla la bese do 20 77 20 20 75 75 0202 akara wakene kani watina faida ulukene da abese do ko nyengali ke na ba faka nyengali mun ga bese do ko ulukene watina faida alaikum ga akara wakene ka 20 77 20 20 75 75 0202 moga bi wala fla moga walma bi wala fla nduru fo an fla assalamu alaikum allo assalamu alaikum awo ka tebe ne mi sɔrɔ awɔ inshallah i bɛ radio i bɛ to lamɛn na inshallah d'accord inshallah hali bi sira dayɛlɛn la o ye a bɛ se ka dɔn waati na sira ye filɛ 20 77 20 akara be kene ka lamini kero be jelen togola ni wati na be se ka don ka ka ni ngalo ke faida ale kunga nyana dala ka je 77 20 20 75 75 02 abo kongo ni wati na be se wati ko bulongono ni ala ka je akara be faida ulu kene ka be ni wati abe se ka don ni wati na ni ngalo be o gola faida kunga bo ni ngalo ke moga bi wala fane wala fla moga wal mafana bi wala flan duru fu anifla abe se ko fana kongo nyala suna sira no fla bela jelen dal lembe awe di watina abe se ka don o sira no fe nyala ka je 20 77 20 20 75 75 02 abe kene mi gawde faida ulukene kabini ni watin nyala ka je baba ko ambe se kena tu babu kono min ye hakili fanfela ya nyofo ani siran fanfela o min ye toro fanfela fana ye da kɛra dusukun panpan yɛrɛ walima kɛra kaleya juguba ye ni degun sɔrɔ a la toujours a bɛ an mako bɛ basiki min na a bɛ o fɛn kelen de ye nka mɛ o telema ye min ye o ye aya min bɛ suratul an'am kɔnɔ suratul an'am aya 17 jazairu pazi kemene bina ni wolobla jazairu pazi kemene bi wolobla walahu ma sakana fil layli wan nahari huwa as-sami'ul 'alim walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul 'alim na'am assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam Kamu kamu ko hakili ko na ko sobere hakili ko woni vraiment akobe mo ko chama ire aywa inshallah afamna alibi sira dairon awu ya se gado 20 77 20 20 75 75 02 awe se gado ni watina on ma faka ni ngale ga faida ko awe se gado ko ni ngalo ke nyala ga je strafla do moka bi wala fla moka wal ma fana bi wala flan duro fo anifla abo kongo nya sona shati ko bulan ko ne la ka je akara be kenika abul jeden to la watina wala hu ma sakana fil layli wan nahari huwa as-sami'u
العليم. نعم. السلام عليكم. الو. الو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. بسم الله. ما جراني با. يا ما جراني. an fa ko to tre no kada ganti sa ni ga kitin palle mo ko dira e kun kaga nan hakki da woni kana kammo sebanu ga sebanu garanta sa ni kun francia inshallah wa fami wala on to bo kuranti sa ni no ran ta garanga bo tre be ganale hakki dana inshallah alli wala mudana wala sikki anga alli muraga whatsapp ngama limro be ga maga whatsapp ngama limro be ga maga golni whatsapp ngawa amma mpron tanga tri limro be ga maga golni whatsapp ngama wal ma telegram wa mane ko maga anga kutunu nga wala ngala kina anga kutuna kina iyo tela limro rezo susu ngama whatsapp no telegram ya ja telengane nga kunana lingama inshallah ko na terengane agana limro be ga ma ga whatsapp ngama wal ma la waqili limro ngana whatsapp nganga de mana kina 75 0D 75 0D tanyero karago qawdo hillo nga de mana kene ke aganya whatsapp ngawal ma telegram alla gana du nga kitana nga terengane inshallah. Assalamu alaikum. Inshallah harbi se ko do Sero akabila bisa ka don 20 77 20 20 75 0D abo kongo ni watina abesoti ko bulo ko karo be kene kan watina faida ulu kene ka abisa ka don mo bi wala fla mo bi wala nduru fo anefla nela tala ka je faida ulu kene don dai le bawi abisa ka ngalo ke faida alekunga nela ka je hakaro be kene ka kene wulen ko fana ma ba fa kan la silin soro abasaro radio nudna le wasabu ka fukata se telegram manela ka je sira dai le ni kilo bla jide wala abisa ka de man changan ke sura ka we bi wala nduru fo anefla 75 0D mon ba fa ka sura abisa ka de man chinen sira ka inshallah kum ya fujumi وله ما سكن في الليل والنهار نعم هو السميع العليم نكلي بمؤمنة لما ندي سكونغا باني تيرا تانسون يلنا يبي أكلا جسمال جفلين تلانشي سطو سوما جونا يا أكلا يبامي أكفصا مكسب ما شاء الله لكن بسوا آمين يا رب. هل بيدا اللماوي أمسكتو واتي دوكرا شونا جرسك كراني زوي ما أبلا ينو إن شاء الله بين الله تبارك وتعالى في كم بسوا ما يفولي ونعكلا آمين يا رب. الله كم بلا جنب براجين هيراي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كارب سنة تجران. آمين يا رب. لما جاكولا ما بلا جنب فوق كوالي مندو نكوني كرامو أني أنفاي الشيخ الحاجي معاذ سلا عليه كونغاين واتنا فايدا ولكنكا akulo garje kirami o kirani ni ratala ga jamba karamo foka wali mando kala ma jugulu fana beje la fo munu sigala ka kene kala la meni watina munu fana yanyi ne kadu no sura fenu masaka do nga fo benye sibele ma munu fana do na ka nyingalu ka be beje la fo ka be wali mando ngamba jira wala ka fo hari kene wulen ko fe amon be ni awre mako be ni laseli ko fulena abasoro arajun dudnale ka so sira ka kene nga sito be no abasoro nga whatsapp ka kadamine ena fukata se 3 anga telegram be no ni ma fa ka sura abasoro en fana sanga damoro tono ko fe ni ala sona o te meno fana amon ma fa ka soro kene nga ngaro fo agni awte anga sito ka mesaka de manchi 75 0D bi wala vanduru fo anefla abasaka mesachi ni soro ko fa ni ala sona abe laseli abe asoro kala me amana ke fa abala me lafia ale kona ni ala gaje kada ka kono la nyini mi kene nga brajele mesaka na fani ay chogomina ni ndegu me ma wono ka wulu ndegu mesaka wuli chogomina kene nga ka fo kona nja kama ba karo bismillah ni ken nga wala saka ko di lamani kelawma wala kala wulen ko amene ke soro di awma amero fa wal mahal be wa fa nyinga mununge wal ma ba fa kuma ke mununga wal ma hamnan ko numbe awula be saka welike 76 80 01 76 80 01 01 wal ma 66
80 01 01 66 80 01 01 dema jagulo ne ba bele jile fo ka wani mando ka jira ka fango me kene me ko kunya faida kene bita kun cerano amba karmo fo ka da mane kelo bele jile ko ka me no so watna tawka kene to la ma fo la mane kelo ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaka wadi wala do angal jigala arabu sunna tajirana nyela talaka jen la ilaha illallah